ni dagabana so minnu jɔlen na nin ye DSC Samake construction maaw bolonɔ de awɔ DSC Samake construction maaw u bi so jɔ i bɛ ala kale ko so ale dɛsɛna de u ka baara tɛ sojɔ dɔrɔn ye dɛ u bɛ so planw ni ka olu bɔ BTP topographie u bɛ nin bɛɛ lajɛlen ni ka o kɛ n'i b'a fɛ ka terrain san papier jɛlen DSC Samake construction bi terrain feere so finition ɲuman u b'o kɛ décoration u bɛ o fɛnɛ ni ka o kɛ e de bɛ station baara la i b'a fɛ ka station ni ka o jɔ u bɛ station ɲɛnɛmanba ni ka olu fɛnɛ ka olu jɔ ka soupassement ɲuman ka o k'i ka so la ka nɛgɛ ɲuman k'a la o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw i ka so jɔlen tɛ bin a yɛrɛ ma fiyewu DSC Samake construction b'a ka baara ni ka o ɲɛdɔn i mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la sa i senfa biribiri i ka se u dagayɔrɔ la ni o ye Moribabugu ye station Orix masurunya la Coy nɛgɛjuru sira 70 41 27 59 66 23 18 58 baara ɲɛdɔn o ka to baara dɔn b'a bolo DSC Samake construction maaw u b'u ka baara u b'a ɲɛdɔn. Bi ye tarata ye décembre kalo tile 17 san 2024 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo y'a fɔ aw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma kunnafoni min b'aw sigi k'a makɔnɔ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ sira kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan ni y'o waati seli a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi sefawari miliyari 312 o de kɔni donna an ka jamana ka mini kura la ni o ye lithium ye an ka jamana ani société min farala ɲɔgɔn kan o de ye Gafɛn ka lithium ko ye ani olu de kɔni ye bolodi ɲɔgɔnmaya ni ka o kɛ ni mini lithium in kɔni ye yɔrɔ belebele ye min ni an ka jamana kɔni ye a durunan ye diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen o kɔnɔna la a kuntagala bɛ t'i jɔ fo kilomètre carré 100 o bɔɲɔngo maa 1399 olu de kan ka ta baara la a kɔnɔna la o maa 1399 na maliyɛnden maa 1998 olu de kɔni bɛna ta an ka jamana ale kɔnɔna la ka baaraw ni ka olu kɛ nin baara yɛrɛ kuntagala bɛ t'i jɔ fo san 21 o kɔnɔna la an ka jamana ɲɛma ni o ye général d'armée Asimi Goita ye ale ye nin baara ninnu ni ka olu bɛɛ kolonbo kari k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin mini yɛrɛ kɔni ale bɛ Bugunikaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya sa Buguni sigida min ale bɛ wele ko Danu. Fintigilakaw ka ɲɛma ni o ye état major général ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan ka fɔ ko décembre kalo tile 15 san 2024 i bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinin bɛ Takadeyat dugu o lakɔlɔsili ma Takadeyat ale bɛ Ander Bukan bɛ Menaka mara o la ni yɔrɔ kofɔlen maaw kɔni olu ye tɛgɛ da Ahmed Agadita ale kan ni ale ye EIGS cɛba dɔ kɔni ye ni o ɲɛmaaba dɔ kɔni don ale kɔni ye maa ye maa min kɔni ye bingani wɛrɛ ta ni ka ɲɛsin finti gansan ma olu ma ani an ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka ɲɛsin olu ma tɛgɛ kɔni dara kan an ka fintigilakaw olu fɛ an ka fintigilakaw ka nin sansɔrɔ in karɔgɛrɛn dinɛ tigilamaw olu kan o kɛra fɛn ye fɛn min kɔni ni u kɔni ka baara ɲɛdɔn o bɛ u la kosɛbɛ u bɛ baara kɛ a kɛcogo ɲuman kɔni na walasa ka se ka karɔgɛrɛn dinɛ tigilamaw ka olu kɛlɛ ka bɔ an ka jamana o kɔnɔna la u kɛlɛlen kɔ u ka kɛlɛkɛminɛnw fɛnɛ u bɛ minɛ u la ani tuguni u bɛ mugujugu fɛrɛ min ni ka o don dugu jukɔrɔ ko o caman fɛnɛ kɔni ni ka olu tiɲɛ an ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaa ka fɔ la ko bɛɛ lajɛlen ka hakili sigi ka sababuya kɛ fintigilakaw u bɛ jamana kɔnɔdenw lakanani o de kama wa bɛ wala sugu bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka jamana kɔnɔdenw ni ka olu ni kisi ani u bolaminɛw. Kayi sifinakaw ka dagayɔrɔ ni an ko ma ko Carrefour des jeunes kayikaw olu fɛ yen nɔ mouvement Ambiko ale ɲɛma ni o ye Fatumata Ɲani Batuli ale kɔni ye musakaba ni ka o don sifinakaw ka yɔrɔ ale labɛnna ni o y'u ka maison des jeunes ye ka a bɛɛ lajɛlen ci ni ka a dilan kura ye nin kɔni kɛra nisɔndiyaba ye sifinakaw olu ka sababuya kɛ u bɛna u ka ɲɛnajɛw kɔni ni ka o kɛ u ka yɔrɔ la. An ka
Minisiri ɲɛma ni o ye journal de division Abdoulaye Maiga ye sibiri tɛmɛnen ale kɔni bagan olu ka furakɛli kunfɔlɔ ni ka olu koromokari san 2024 kana se san 2025 o tama a kɛra sugu min na sa o de ye Kɔnɔbugu sugu ye. Kɔnɔbugu ale bɛ Segu o mara la ni baara in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra gouvernement maa caman olu ɲɛna. Minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ bagan ale ni mɔni koɲɛ olu ma ni o ye Yuba Ba ye ka taga se APK ma o ɲɛma fɛnɛ ma ni o ye Sanusi Buya Sila ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bagan miliyɔn 81 olu de ka kan ka fura ani ka olu sɔrɔ walasa ka se ka o kisi bagan bana ale tɔɔrɔ ma. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Burkina Fasokaw ka jamana o kɔnɔna la u ka usine bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ tamati o bayɛlɛmali ma Bobojulasokaw olu fɛ yen nɔ ni ale baaraw daminɛ novembre kalo tile 30 tɛmɛnen u ka jamana ɲɛmaa ni o ye capitaine Ibrahima Traoré kunun sɔgɔma usine bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko société Faso Tomate ni o ye Sofato ye a ye olu baaraw kolomo kari a ka jamana o kɔnɔna la ni kɔni kɛra nisɔndiyaba ye jamana kɔnɔdenw olu bolo jamana ɲɛmaa a y'a yira k'a fɔ k'a dalen dɔ la k'a fɔ ko Burkina Faso ye jamana min ni jamana kɔnɔdenw kɔni olu baara ɲɛdɔn bɛ u la kosɛbɛ wa u bɛna u ka baaraw ni ka olu ta sɛbɛ la. Ani 7 de bɛ yen nɔ minnu ni olu kɔni tanyana Istanbulkaw ka jamana o kɔnɔna la dɔgɔkun 6 u kɛlen kɔ ni ka ɲɛnaminimafɛn ka o min n'an ko ma ko alcool feerelate a kunnafoniya dira Istanbul jamana ɲɛmaa olu fɛ tɛnɛn tɛmɛnen a yirala k'a fɔ ko maa 14 bɛ yen nɔ sigana kɔni tara ka ɲɛsin o maa ninnu ma k'a fɔ ko olu de kɔni kɛra sababu ye sa ni ka nin waleyajugu in kɔni ta ka ɲɛsin maa minnu kɔni olu tanyana. Mali kunnafoni jabaranin na jabɔ aw kulo garisɛgɛ kɛra nin kunnafoni damana de bi ne k'a da kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan aw ni ce aw ka lamɛnliko ɲuman na aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.